Gabriel Touré barakɛla ule a yɛrɛ ka fɔ ko u bɛna taa barabila dɔ la ni o bɛna daminɛ février kalo tile 8. Mali sanfɛ kalansoba ule ye barabila dɔ daminɛ bi tɛnɛndonyɛ na janvier kalo tile 30. San 2022 o kiiritigɛw banna mɔgɔ 183 olu ɲangina kiiritigɛlaw fɛ. An balimaw an bɛna an da don ni kibaruya la k'olu walawalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. K'aw ladonna k'a fɔ Gabriel Touré ni o ye Bamakɔ kɛnɛyasoba dɔ ye o baarakɛlaw olu kɔni kɛlen bɛ ka barabila dɔ kɔni boloda ni o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko o kunfɔlɔ o kɔni bɛna kɛ février kalo tile 8 ka taa bila a tile 10 na. Ko wa o tile 3 in kɔnɔna la ni u ka laɲiniw ma sabati ko u bɛna tile 4 barabila dɔ fɛnɛ kɛ ni o fɛnɛ bɛ daminɛ février kalo tile 13 ka taa bila a tile 16 la. Ko wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni u ka laɲiniw ma sabati ko olu kɔni bɛna barabila kudayi dɔ kɔni kɛ. K'aw ladonna k'a fɔ ni hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛmaa ninnu olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka barabila dɔ kɔni tun bɛ sen na ko nka olu kɔni ye o barabila in kɔni ɲɔngiri ka sababuya kɛ CEDEAO olu kɔni ye embargo min sigi Mali kan. Ko nka olu kɔni ka faamuya la ko o waati ninnu kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaaw olu kɔni kun kan ka olu kɔni ka laɲini ninnu ka u ta ka baara kɛ n'o ye walasa olu kɔni bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ. Ko nka ka taa o waati la fo sisan ko olu kɔni ye kumaɲɔgɔnya ɲini ni u ye siɲɛ caman ko nka a dɔw yɛrɛ kɔni na olu ye a faamuya k'a fɔ ko olu kɔni ka laɲini ninnu o sabatila tɔ tɛ u fɛ. K'aw ladonna k'a fɔ ko o laɲini minnu kɔni filɛ nin ye ko a caman kɔni bɛ tali kɛ sarawarikow la sabula a yɛrɛla k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu ka sara kunkanfɛnw o kɔni tɛ ka di olu ma ko wa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko nka dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ye contractuel de l'État ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka sariyaw labatolen tɛ. Ko wa nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔfɛ o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko baarakɛminɛnko kɔni caman bɛ u la ko fo ka taa se kɛnɛyaso o yɛrɛ lasaniyaliw ma. Ninnu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ni fɔkabɛn kɔni ma sɔrɔ olu kɔni ka laɲini ninnu na sɔni ni waati kofɔlen ninnu cɛ ni o ye février kalo tile 8 ko olu kɔni bɛ taa u ka baarabila la ko wa ko a kuncɛ yɛrɛ ko bɛ taa kɛ ni baarabila kudayi yɛrɛ ye. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali sanfɛ kalansobaw o hakɛ ɲini jɛkulu o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ye barabila dɔ kɔni daminɛ bi janvier kalo tile 30 ni o bɛna kuncɛ janvier kalo tile 31. K'aw ladonna k'a fɔ ni hakɛ ɲini jɛkulu ninnu olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ Kabala université ko o kɔni lakana bɛ se ka sabati cogoya min na. Ale ni école karamɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ni an ko olu ma ko chercheurs ko olu fɛnɛ ka sara kunkanfɛnw o ka se ka di olu ma walasa olu ka se k'u ka baara kɛ a ɲɛma. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko Mali foroba cakɛlaw ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka damakɛ sarawariko la sabula ko u bɛɛ lajɛlen kɔni ka sarawari kan ka jate cogoya kelen na. U ka wilikajɔ dɔ ye fɛnɛ walasa cogoya min na o laɲini o bɛ se ka sabati u ka école karamɔgɔw la fɛnɛ. K'aw ladonna k'a fɔ ko ninnu ne kɔni ye SNESUP ale kɔni ka grève kunjɔnjɔnw ye. Ko wa u tilala k'a yɛrɛ fɛnɛ ko ni u ka laɲiniw kɔni ma sabati nin tile 2 in kɔnɔna la ko a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fɛnɛ février kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila o tile 2nan na ko u bɛ grève wɛrɛ kɛ. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye san 2022 kiiritigɛ kunfɔlɔw la olu kuncɛ la wa a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko mɔgɔ 183 ko olu kɔni de nɔ minɛla kiiribulon tigilamɔgɔw fɛ ni ka ɲangilibere da u kunna. K'aw ladonna k'a fɔ ko kabini septembre kalo tile 19 san 2022 nin kiiritigɛ ninnu kɔni kun daminɛ la. A kun nana cɛ janvier kalo tile 27. O de hukumu kɔnɔna la kiiribulon tigilamɔgɔw olu kɔni ye u ka kiiritigɛw kɛ mɔgɔ 183 ɲangilibere dara olu le kunna ko wa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 40 kɔni tun b'a la a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ni saya de ka kan. K'aw ladonna k'a fɔ nin kiiritigɛ ninnu baaraw senfɛ kiri 444 o de tigɛla. Kasoladen 271 wa o kasoladen ninnu na kiri 17 b'a la ko olu kɔni ka kiri tigɛli o kɔni ma se ka ban ko o tɔ bilala kiiritigɛ nata in na. K'aw ladonna k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni nɔ yera baarajugu ninnu kɔni na ni o baara ninnu kɔni tun bɛ tali kɛ mɔgɔ fagaw fo ka taa se jatigɛ walew ma ale ni ŋanamu ani bingali walew fɛnɛ kiiritigɛw kɔfɛ ka u ka kasow hakɛya fɔ kiiribulon tigilamɔgɔw olu kɔni ye amandi minnu kɔni fɔ o kɔni fɛnɛ bɛ taa sefa wari miliyari 2 ka taa bila miliyɔn 2 ale ni a kunkanfɛn na. Kiiritigɛlaw kɔni olu ka ɲɛma ni o ye procureur yɛrɛ o kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kiiritigɛ ninnu kɔni ko a kɛla hɛrɛ la. Ko sabula ko ni a ta k'a lajɛ ko nin kɔni kun ye olu tile 92 ye u bɛ nin kiiritigɛ baara ninnu na. Ko nka u kɔni ye u seko n'u damayira kɛ ko wa u tɛna da o dɔrɔn ma ko maa o maa kɔni fɛnɛ ye dɛmɛ kɔni ta ka se u ma walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka jotigi ka o ka jo d'a ma ni ka jalakitigi ka o ka jalaki d'a ma ko u ka foli bɛ o mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ye. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ